An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛn don Tombouctou doyen chef n'an ko a ma Abdelkader Amadou Touré bingalikɛlaw ye u ka bingalikɛ wale ɲɛsi ale ma fo a ka gɛrɛn kɔnɔna na a n'a teriw cɛla yen nɔ u ka kisɛci ɲɛsila ale kelen pere ma ni o nana ni ale ka fatuli ye sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni bingalikɛla ninnu ma dɔn hali bi mɔgɔ kelen minnu kun don nin ko kɛlen tantɔ dugu ɲɛmɔgɔw y'a lajɛ ka suturali kɛ o tɛnɛn su kelen kibaruya wɛrɛ min bɛ yen nɔ ka da kulo kan o de ye an ka duguma kalanso o syndicat ale ni a école maître tagalen don grève la wa ko grève in a kuntagala bɛ taa fo tile 17 la ko wa denmisɛnninw ka nɔti minnu bɛ yen nɔ olu fɛnɛ u tɛna olu di ka fara nin bɛɛ kan ko olu ka laɲiniw fo olu ka sabati sabula a bɛ wagati jan bɔ kabini 2017 mai kalo tile 2 olu kun ye laɲini dɔw kɛ hali sisan o laɲini ninnu bɛɛ ma se ka sabati kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de kun ye nin ye ani ce aw ka kulomajɔ la